do kini ala cila ɲɔgɔn na dɔrɔn I bi kɔn ka yafa deli n'o tɛ ala de I mago sa ala de nana Konate fɛ wulada in na kumaw n'a fɔra k'a walawala filiti do kow la an balima dɔ ko a ka wajulu la don dɔ ko mɔgɔ dɔw bi don alijinɛ na ka kɔn alakira ye ko mɔgɔ dɔw bi don alijinɛ na ka kɔn kira ka sahaba dɔw ye bon kuma walawalabaliya bɛ se k'a kɛ kɛlɛ ye sinon ni kira donna alijinɛ na ka min to madara n'o bi don bilen dɛ kira a ko yɔrɔ dɔ la ko utitu shafa'atal kubra sogona doli belebele ko ala n'o di ale alakira ma o kɔrɔ ye lahara janɛmɛ bi yan fɛ alakira bi jɔya alijinɛ bi kilina fan fɛ ala bi dimi dɔw kɔrɔ k'u bi taa janɛmɛ kɔnɔ o tagatɔ alakira de b'a fɔ ala nin to yen dɛ ni ne tɔgɔ kun fɔra ni kun b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ tɛmɛna nin n'a muso cɛ don dɔ muso de ko alakira kosɔn I bi yafa ma o kuma a ye kɛlɛ ban alakira kosɔn o la ala I bi yafa ma ni ala ko a yafara o tigi ma alakira kosɔn o bi boli ka taa alijinɛ kɔnɔ o b'a jɔ ka kira kɔnɔ de vitesse bon ni kuma ma walawala n'a fɔra ko dɔw bi don alijinɛ na ka kɔn kira ka sahaba ye ou bien ka kɔn alakira ye ne ti a kɛ sɔsɔlila ko ye tiɲɛ don kira fɔlɔ de bɛ alijinɛ da gosi ka don a kɔnɔ nka peut-être kira bi bɔ ka na tuguni n'o tɛ ni kira donna ka ban a bɛ da de sɔgɔ bon donc ni ko ala bɛ n fɛ yan bi kumaw ɲɔrilen don f'a ka walawala ala bɛ n fɛ yan bi an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye an balima dɔ taara Makan dɔnnibagaba don avion jiginna dɔrɔn a ko arabuw ma ko ala nana arabuw y'a minɛ k'u b'a faga ala bɛ na cogo di u y'a datugu dugu jɛra u taara n'a ye maafa yɔrɔ la ko a ye min fɔ n'a y'a sɔrɔ a sulen kun don k'a ka segin a kan a ko ala nana u ko fa t'i la kɔni a ko non ko fa tɛ n na ko donc a y'a faga monturu min b'a tɛgɛ la monturu in bɛɛ ye sanu de ye a ko san'a k'anw faga ko n ye monturu in di ala ma arabuw y'u bolo bɔ fan bɛɛ fɛ monturu nɔfɛ a ko tuma aw bɛɛ ye ala ye Konate parce que n'a fɔra ko n y'a di ala ma ala yɛrɛ de tun kan k'a minɛ arabuw kɔni man k'o minɛ bon ni ne ko ala nana aw nana ya ala de kama ni ala ko bɔra aw ka nani na a ti yan ye dɛ o tuma ala nana ne fɛ yan parce que ala mɔgɔw nana o la ala ye fɛn caman fɔ kɔrɔna na k'u ka bon muso ka plan b'a la inna kayda kunna azim ko muso ka plan ka bon mais mɔgɔw y'a faamu ka kɛ cogo min ye muso ka plan ka bon mais muso ka plan ka ɲi a yɛrɛ de ma ni muso y'i kanu a bɛ se ka plan tigɛ cogo bɛɛ la pour que I k'a kanu nka muso t'i faga dɛ mais cɛ ka plan ka bon cɛ ka plan ye fagali de ye wa yamkuruna wa yamkurullah kafiru kun bi fɛɛrɛ min tigɛ alakira kama o ye pour que ka plan tigɛ ka alakira faga de o ti plan dɔ ya Yusufa balimaw ye plan tigɛ a kama mun de don k'a faga ka bɔ yen jelikɛ ye plan tigɛ Yusufa kama mais o plan Yusufa ka k'ale kanu de donc o la ala ko kayda kunna azim musow ka plan ka bon n'o y'u ka fɛɛrɛ a tilara k'a fɔ tuguni ko wala zikrullahi akbar ko ala wele fana k'o de ka bon bon aw ka nin nani na ni mɔgɔ min ma hiji sɔrɔ hiji 100 baraji de bɛ aw kelen kelen bɛɛ bolo sisan maa o maa ni nana denmisɛnnin fitinin minnu nana olu ka hiji baraji 100 o bɛ tila u faw n'u baw cɛ parce que jurumu ti olu la mais aw baloko fɛn o fɛn bɛ yan hiji 100 baraji de b'aw bɛɛ bolo bon donc o la hijikɛla ka dugawu ti bi et puis hiji min don hajjul mabrur hiji minɛnen
kelen fila saba naani fo kɛmɛ o baraji de b'aw kelen kelen bɛɛ bolo sisan bon o la an kan ka mun kɛ sisan hiji bɛ ka dugawu ci bi an kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye sisan ka dugawu kɛ an ka jamana ye sisan ala ye aw sɔn karamɔgɔ la parce que arabukan mɛn ani karamɔgɔya kelen tɛ dɛ k'an ye langue de fila bɛ se ka kuma filakan na o n'a kalanna kelen tɛ mɔgɔ bɛ se ka kuma arabukan na o n'a kalanna kelen tɛ k'an ye kan de bon mɔgɔ min bɛ se ka kuma arabukan na n'an b'a ka dɔnni jate dɔnni ye o ye min ye arabukan ni kodɔn ni faamuya fara ɲɔgɔn kan an karamɔgɔ Usazi Wɛnzɛn bɛ o la dɔnni dɔgɔya de bɛ na ni ɲɔgɔn nɛni ye réseau kan diɲɛ bɛ wuli i tɛ nin ye ka maa nɛni réseau kan o ye dɔnni dɔgɔya de kelen n'a ye ɲɔgɔn ye a t'a fɛ yɛrɛ aw k'a wele parce que n'aw y'a wele aw bɛna fɔ karamɔgɔ bon a ye a cɛ ka bɔ karamɔgɔya bonya bɛɛ kɔrɔ sisan ko Konate de ye karamɔgɔ ye an y'o jogo kelen fana ye an fa ni an karamɔgɔ la Usmani Seru Madani Hayidara an ni Hayidara ni sɛ ye ɲɔgɔn ye a b'a fɔ an karamɔgɔ o ye dɔnni de ye n'i ye dɔnni sɔrɔ ka se yen dɔrɔn i bi bɛɛ de bonya k'i yɛrɛ dɔgɔya an karamɔgɔ sera o niveau de ma donc o la aw de kunna jara dɔrɔn parce que n'i ne ɲininka yɔrɔ dɔw la k'a fɔ janɛmɛ yɛrɛ bɛ yen ko ala bɛ n'an don a kɔnɔ a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni k'a fɔ janɛmɛ bɛ yen ko ala bɛ n'an don janɛmɛ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ mun na a fɔra ko n'i ye karamɔgɔ dɔ kanu lahara don n'i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ ko ala b'a fɔ ko kabini ala ye e da i ma deli ka sigi karamɔgɔ dɔ fɛ miniti 2 ni ko ayi kabi ala y'i da i ma deli ka dumuni kɛ karamɔgɔ dɔ fɛ hali n'a kɛra lɔgɔma ye 2 ni ko ayi i ma deli ka fɛn bɛ i kunna don dɔ karamɔgɔ dɔ kanu kama hali n'a kɛra dɔrɔmɛ 2 ye k'o di ni ko ayi i ma deli ka lɔgɔma ye 2 ta karamɔgɔ fɛ ni ko ayi ala b'a fɔ bɔ hɛrɛ dɔ ma deli ka karamɔgɔ dɔ sɔrɔ don dɔ e k'a mɛn dɔrɔn ko dɔ ye mobili kura di Wɛnzɛn ma e ka sin k'a fɔ e alhamdulilayi nin ɲɛna ni ko ayi i ma deli k'a mɛn fɔlɔ ko tɔɔrɔ dɔ ye karamɔgɔ dɔ sɔrɔ k'i ko a tiɲɛ na tɔɔrɔ ye karamɔgɔ sɔrɔ nin ma ɲɛ dɛ ni ko ayi ala b'a fɔ taa janɛmɛ kɔnɔ bon aw ni ala cɛ n'an taara ta an ye karamɔgɔ kanu ka wuli ka bɔ an ka sow kɔnɔ an bɛ taa darisu ta karamɔgɔ fɛ o dama tɛ tuguni an tilara ka karamɔgɔ kanu k'an ka baaraw bila k'an bɛna ɲɛ da karamɔgɔ dɔ kan n'a kɛra miniti 2 ko kɔni hali n'i kɛra kulubali ye i t'i jeni donc o la an bɛ dugawu de k'aw ye dɔrɔn an karamɔgɔ a nana a diyara n ye mais an bɛ yafa ɲini Malimatu e ka défaut don parce que ne tɛ sɔrɔ téléphone na o ye tiɲɛ mais i terimuso ka numéro b'i bolo a ye rendez-vous ta o ka nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ mais ni ɲɔgɔn ko ba ne b'a dɔn hali ni aw nana sɔrɔ Konate tɛ yan ni Konate ka so dama bɛ yan aw wasa ne b'o dɔn mais ne yɛrɛ mago tun bɛ nin ko in na cogo min na a ma tiɲɛ aw sara bɛ ala bolo parce que alamɔgɔ kɔni fɛn bɛɛ bɛnnen don alamɔgɔ ma fɛn bɛɛ lajɛlen donc o la ni a ɲɔgɔnna bi kɛ ni ala sɔnna ni n bɛna cogoya dɔw di an karamɔgɔ ma ni a sudara a b'a fɔ an ɲɛna kalo kalo ntɛnɛn laban o dugawu kalanba bɛ yan pour que jamana ka basigi parce que n'a fɔra ko Mali ye dɔnni jamana ye ni an ma dɔnni baara jugu bɛ tilo kan na Ibrahima Niasse a ye a ka den dɔ bɔ kaliwa la cɛnin bɛ kaliwa la a kan ka tile 15 kɛ mais tile 5 a ko a ka bɔ kaliwa la k'a kana Konate fɛ yan Ibrahima Niasse ala ka hinɛ na ala ka yafa ma a ye dalilu dɔw fɔ gɛrɛbɔ in ye ka na di ne ma Basimalatu kan ne y'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ka basigi di Basimalatu de bolo o de la an y'an gulɔ a la k'an sigi gundow b'a la kulubalaka ka ca an tɛn'o fɔ micro la mais ni karamɔgɔ bɛ tila ka ɲɔgɔn ye woni dɔ kɔnɔ sisan ni Basimalatu gundo d'a ma Ibrahima Niasse ye min di parce que ni ɲɛngo denkɛ tun bi kɛ k'an bɛ to a kan ale tun di mɔgɔ ci kana fɔ ne mais a ye dɔ de wuli ka bɔ fɔ Côte d'Ivoire karamɔgɔ de don k'a ka kaliwa dabila dɔrɔn a kana Konate fɛ
ko dugukolo kan mɔgɔ min b'a la ka basumala baara bi kosɛbɛ ko Konate b'olu la ko mɛ ko cogoya dɔ bɛ yen ko n'i ye basumala tu kɛ ten ka gosi dɔribu nafsiw la ka wurudi siɲɛ 3 fo a tɛ kɛ foyi kama ni Ala m'a kɛ ni o kuma na n bɛna tila ka karamɔgɔ den kɛrɛfɛ k'o di karamɔgɔ ma tuma n'aw yɛrɛ bɛ yen na parce que ne b'a dɔn a ye sotarama de ta aw ma sotarama ta ni karamɔgɔ yɛrɛ wari sɔrɔ ka kariba dɔ ɲini ka a sɛbɛn o kan ko Nurul Huda ka a yɛrɛ foto bila o kɛrɛfɛ an karamɔgɔ a bɛ ɲɛ dɛ n'a bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛfɛ n b'o dalilu d'a ma k'a fɔ aw ye dɔrɔn vraiment aw nali diyara n ye mais Konate bɛɛ filɛ a da ye Ala k'aw sara de donc n'i y'a ɲini Ala fɛ Ala k'aw sara musoba min bɛ aw cɛla Fatumata wallahi a ye mɔgɔ ɲumanw tɔgɔ da o de ka fisa kira denmuso tɔgɔma de filɛ nin ye Fatima n'a ko a ma ko Malimatu n'a jɛra a bɛ san 30 bɔ n'i bɛ walijumuso ɲini n'i tɛmɛna Fatumata kan i bolo b'a jɛ ne yɛrɛ ni Ala cɛ o ye ne yɛrɛ ni Ala cɛ o kuma a y'ale sɔrɔ ka ban aw lafiyara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da sabali dan kɔni y'a ta ye a sabalira a bɛ kodɔn donc o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Usaji fana an bɛ foli d'a ma ka président fana fo président maa o maa bɛ yen n'i kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye n'i kɛra président ye an fɛ yan ni Asimu ko a bɛ tɛmɛ kare in fɛ u bɛ plaque turu fan bɛɛ fɛ o ye mɔgɔw ɲɛ bɛ min na mais silamɛ tɔn président n'i bɛ taama mɛrikɛw ni drapeau de bɛ yala i ɲɛfɛ nin y'an ka maaba ye nin y'an ka ɲɛmɔgɔ ye nka mɔgɔw t'o ye donc o la an b'a fo ka ɲini Ala fɛ Ala k'a se donni in kɔrɔ arabu b'a fɔ mɔgɔ min man di ye n'i taamana ka taa bɔ a ye k'a bɛ dɔ fara kanu kan zero riba tazadu huba mɔgɔ min bɛ yen n'a t'i fɛ i kɔnɔjuguyabaga don ko n'i taamana ka taa bɔ a ye k'a bɛ dɔ fara kanu kan i ni mɔgɔ min ɲɔgɔn kanu donc hakɛ kɔni ti o dogo jaabi la o la aw ɲɛdaw bɛ yɔrɔ min na sisan hiji ɲɛda de b'aw kunna o la an bɛɛ kamana gannen don an bɛ a ɲini aw fɛ furuko hamiw bɛ an na denko hamiw bɛ an na denw yɛrɛ fana sɔrɔla caman an bɛ ɲini ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ye donc kalanw kɛra fana jɔyɔrɔw ma sɔrɔ nin bɛɛ bɛ bi Ala fɛ yan bi n'an y'a ɲini Ala fɛ o la bisimilahi rahmani rahim an bɛ an jija su de y'a fɔ an ɲɛna ko diɲɛ ka basigi b'a la o de la an y'a sigi yɔrɔ o yɔrɔ an b'a kɛ donc an yɛrɛ kan ka taa Kaye su in na Kayikaw ye basumalatu wurudi 12 an bɛ taa o dugu kalanba la kun wɛrɛ t'a la fɔ jamana ka basigi ni Ala deli ko jamana ka basigi ni jamana ma basigi e kɔni mun ye Ala deli e bi basigi mana Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye o la tɔn in an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a jidi tɔgɔ min b'a la Nurul Huda o de ye nɔɔrɔ min bɛ mɔgɔ kanda nɔɔrɔ min bɛ mɔgɔ kanda k'i bila sira ɲuman fɛ o de ye Nurul Huda ye Ala kira Mamudu dɔ don munna tɔn in Ala ka kɛ nɔɔrɔ ye Ala ka tɔn in kɛ nɔɔrɔ ye a bɛ kalan minnu k'a kɔnɔ fana Ala k'a sabati dusukun na karamɔgɔ fana Ala k'a bonya sabati an yɔrɔ la ni kalan na n'i y'i yɛrɛ dɔn ko caman bɛ yen i t'i y'a la ninnu ka du n b'a la k'o fɔ a kɔrɔkɛ ye Usaji n'a ye ɲɔgɔn ye o don Danbele ka banniyɔrɔ la ne ye n ka kɔnɔnɔ jɛlenya nafa de dɔn o don de Danbele ka banniyɔrɔ la ne ka fɛn dɔ bɛ yen yiri don n'i y'a yiri bɔ ka dɔnkili dɔ da la dɔrɔn i wasa ne y'o de f'i kɔrɔkɛ ye ka tɛmɛ a bɛ san 5 bɔ n ye yan a ye ɲɔgɔn ye banniyɔrɔ la ko cɛ ko bamanan ko n b'a ka dɛ ko n bɛ wari minɛ na de n ko ye mun ye a y'a dalilu fɔ n ko suba o don kelen bɛ n taara foro la n taara bɔ n bɛ yɔrɔ min na miliyari tɛ n kun na sa nka wala ne kun ɲinɛna o de kɔ o de kosɔn kɔnɔrɔ jɛlenya n'i kɔnɔ jɛ ka fɛn fɛn mɔgɔw ye ni e yɛrɛ degunna don dɔ i n'a tigi dɔ bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn a b'i bilasira ne ye mɔgɔ 4 bila ka taa hiji la o fɛn bɛɛ kun ma ɲɛ sɔrɔ
mais damene ka bani ni sante cɛ y'a fɔ dɔrɔn b'o la ka taa foro la n taara yiriw bɔ k'a ko n ka mɔgɔ bɛɛ taara magan fo n bɛna dɔwɛrɛ fana bila ka taa tuguni o ye fila ye o ye kelen ye don dɔ n ka so dɔ tununa an ye tile 3 de kɛ an bɛ so ɲini ne yɛrɛ dabali banna an b'o la dɔrɔn muso dɔ bɔra muso dɔ ye n wele Segu a ko Konate don an ko Konate don a ko Konate a ko i sara bɛ Ala bolo ko ne taara Bamakɔ ne ɲinɛna ka n ka sanu to sotarama kɔnɔ ne ko dɔrɔn ko n ye bisimila rahmani bila ka n ka sanu ɲini n'a yɛrɛ n b'a tɔ sara ne ko muso n k'a tigɛ e ka sanu tigɛ ne ka so tununa nin y'a tile 3 de n fana ko ɲinɛna de ne ye telefɔni tigɛ k'a fɔ n ye bisimila rahmani bila ka n ka so ɲini n'a yɛrɛ n b'a tɔ sara après ka muso wele n k'a k'a ka kuma tɔ fɔ 15 minutes u ye ne wele sira kɔrɔ fo so dɔ sigilen bɛ dugutigi ka da la donc ni kɔnɔ jɛra ka fɛn di i bɛ se ka ɲinɛ a dɔw kɔ après ni n'u ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn hakili bɛ tigɛ a la donc n'i taara ni i kɔrɔkɛ bɔ kosɛbɛ o la bisimila rahmani an b'a fɔ 119 ka hami an ka hamiw don a kɔnɔ an ka denko an ka furuko an ka kalanko an ka baarako an mago bɛ fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ an b'a a bɛɛ lajɛlen fɔ an denkɛ bi Côte d'Ivoire ma dɔ o bɛ k'an filɛ direct la an b'i fo an bɛ yan ni Ala sɔnna o la an bɛ dugawu kɛ an bɛ basimalatu ta k'u yɛrɛ ka a wurudi ye 119 ko dugawu min bɛ kɛ bɛɛ k'i ta don a kɔnɔ an bɛ 9 kɛ ka 10 kɛ ka sɔrɔ ka 100 kɛ a b'a ŋaniya Ala k'a barika don kalanso in na Ala k'a barika don kalanso in na Ala k'a barika don Nurul Huda la a kalanden fɛn o fɛn bɛ yen Ala ka dɔnni sabati a bɛɛ kunkolo la ni mɔgɔ ye min ɲini Ala fɛ i b'o de sɔrɔ o de la ko Musa ma ko kadi utita su'ulaka ya Musa Musa ye min ɲini n y'a d'i ma n'a ma ɲini dun a sɔrɔ man di dɛ donc an bɛ bisimilahi rahmani rahim an bɛ 9 kɛ ka 10 kɛ ka sɔrɔ ka 100 kɛ k'a ɲini Ala k'an denw barika Ala k'a barika don kalanso in na Ala k'a barika don jamana minnu taara ɲini yɔrɔ la Ala k'a barika don o la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ala k'an sago d'a ma ni Ala kira hɔrɔma ye sɔli ala Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siyan kɛmɛ ani 19. A bɛ kuma la kana jɔ Mali kan fɔlɔ a bɛ yan fɛ. A nɔgɔyara Bismillahirrahmanirrahim Ala tɔgɔ 99 n'a fɔra k'i ka Ala tɔgɔ 99 fɔ n'i t'a bɛɛ dɔn i b'a fɔ Bismillahirrahmanirrahim 98 bɛɛ bi basmala t'o la fana bɔra wajudu la wa t'a la da t'a la donc la n'a fɔra i ka Ala tɔgɔ 99 bɛɛ fɔ a fɔ dɔrɔn Bismillahirrahmanirrahim wajudu n'i y'a bɛɛ fɔ
Jibrila ye jigi ko 124 kɛ Alakira kan. A jigi o jigi a b'a fɔ bisimilahi arahmani arahim. N'i b'i ka lahiya faga i b'a fɔ bisimilahi Allahu akbar. Minnu taara hiji la hijiden dɔw bɛ sɔrɔ an cɛla yan. Hajar al-Aswad yɔrɔ la n'i bɛna tawafu daminɛ i b'a fɔ bisimilahi Allahu akbar. I b'a kunasulu bɛ sɔrɔ ka tawafu kɛ. K'a fɔ fɛn bɛɛ sirilen bɛ basimalatu de la. Bisimilahi rahmani rahim fɛn bɛɛ sirilen don. Donc a siɲɛ kelen o de b'i ka kanatigɛli fɛn kɛ halala ye. Ni muso bɛ tobili kɛ n'a fɔ bisimilahi a banna. Alakira bɛnkɛ Abu Jahali a delila k'a fɔ Alakira ye don dɔ ko kabi Ala y'a da k'a ma fa. Kira ko i ma fa a ko ayi. A ko mɛ bi bi fa. Bibi fa Alakira nana ni basi ye ka galama d'a ma k'a fɔ bisimilahi. A ye bisimilahi fɔ yɔrɔ min na n'a ye lɔgɔma ye kelen kɛ o bɛ funu a kɔnɔ. A ye kelen min kɛ Ala bɛ 9 bila minɛn na. A fara o don fa bɛ munumunu tasa kunna. Mais kunangoya ye kunangoya de a ko Alakira ma ko tiɲɛ na ko i ka kɔrɔtɛ ka farin. Donc bisimilahi ye fɛnba de ye. An b'a ɲini Ala fɛ a barika Ala k'a don an na. A fɔ ko kelen bɛ nafa ɲa kuma tɛ a fɔ ko caman ɲina. Ni maa bɛ ko daminɛ n'i bɛ don mobili kɔnɔ bisimilahi. N'i b'i ka fini don bisimilahi. N'i bɛ ko kɛ bisimilahi. Donc bisimilahi kɔrɔ ye Ala n y'a kalifa e la. Ni telefɔni ye ne ta ye ni ne ye telefɔni in kalifa e la n ko n bɛ taa kana. Ni mɔgɔ bɛ n'a ta i b'a fɔ Konate ta don. Ni yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ dɔ la i b'a ta i bolo ka taa o parce que a kalifalen de la. Ni fɛn min kalifara mɔgɔ la n'a y'a janto a la n'a kalifara Ala la de fɛn t'a sɔrɔ. O de la bisimilahi ye an ka fɛn bɛɛ daminɛ de. O la a mun kɛra sisan Ala k'a barika don an na. Ala k'a barika don kalanso la. Ala k'a barika don an kɔ la. Ala k'a don an ɲɛ na. Kitabu Malimatu n ye kuma mɛn ko kalanden bɛ ye kitabu sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ. E ni karamɔgɔ b'a fɛ ka namara mun kɛ ne na ne tɛ sɔn. Hali ni kalanden bɛɛ y'a sɔrɔ 25 a y'o di kalandenw ma. Hali ni kalanden bɛɛ y'a sɔrɔ Konate t'i jɔ dɛ parce que diɲɛlatigɛ ye nɔ de ye. Diɲɛ ti foyi ye ni nɔ tɛ. N'i ye min kɛ i bɛ taa k'o de to. N'i ye mɔgɔ kalan kitabu la n'i kɛra sababu ye ka kitabu san ka di mɔgɔ ma n'a tigi ye kalan k'a kɔnɔ hali n'a y'a datugu o kalan min b'a kunkolo la n'a ko a bɛ Ala bato don o don baraji dɔ bɛ d'i ma parce que a ye kalan kɛ ni e ka kitabu ye. O bonisi hakɛ t'o la dɛ. Donc o la 12 a bɛ tila ka a cogoyaw ɲɛfɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ o la. An bɛna ko damadɔ bɛ an yɛrɛw la. 12 a y'a kala kalanso in n'o ye Nurul Huda ye Ala ka barika don a la. Kalanso tɔgɔla Misiri o dama tɛ dɛ a tɔgɔla Azansi ka Nurul Huda mɔgɔw cɛ ka k'a kɔnɔ dɔrɔn ka taa Maka n y'a ɲini Ala fɛ a ka nin jɛ a ka nin dɛmɛ kosɔn Ala k'a kɛ. Dugawu tɛ dɛsɛ fosi la o. Dugawu ye a bɛ fɛn 2 de misaliya jira. Dugawu bɛ komi jurukisɛ n'i ye jurufilen don kɔlɔn kɔnɔ k'a fa ji la n'i y'a sama ko 1 kɛ jurufilen bɛ kɔrɔta n'i y'a sama tuguni a bɛ kɔrɔta f'i bɛ kɔlɔn kɔnɔ ji in sɔrɔ k'i min n'a ye. Donc adamaden ka fɛn min yɔrɔ ka jan i la dugawu de b'a sama ka d'i ma. O kumana an y'a ɲini Ala fɛ a ma ɲini mɔgɔ fɛ a ɲini Ala de fɛ. Ni kalanso in Ala k'a tɔgɔ la Azansi d'a ma. Musali yɛrɛ ka da mɔgɔw kan ka taa Maka. Malimatu ka da musow fana kan ka taa Maka. Donc Ala ka o latigɛ. 12 o y'o ye. Kitabu 12 min bɛna sa an balima caman bɛ tunga fɛ. Dɔw taara u bɛ taa wari ɲini ka na du faw ma. E kan ka taa wari ɲini ka di fa min ma e ma papiye sɔrɔ o fa yɛrɛ bɛ sa i kɔ. A dɔw bɛ na u bɔra u faw ɲɛnama de kan mais u bɛ na dɔrɔn a bɛ fɔ k'i fa kaburu filɛ kaburu wɛrɛ bɛ taa jɛrɛ i la ka sɔrɔ o tɛ. Ne ba kaburu ne nana a fatura kan to kalanyɔrɔ la
ntara o ye kaburu saba de jɛnɛnen na ko n ba kaburu don ntara n sigi ka dugawu kɛ k'a kɛ ntara so après n nana tuguni ntara dugawu kɛ k'a kɛ n ba nana fɔ ko Madu k'o ti ne kaburu ye dɛ ko min filɛ i numanafan fɛ ko n'i sigira min b'i numan fɛ k'o de ye ne ye i kini fɛ k'o de ye ne ye mais ni ne bolo kun jigira n'a ye bon donc o la n fa kaburu filɛ Ɲare la n bɔra kalanyɔrɔ la bi an ka mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ fatu yan fo n'a ma fɔ ne ye sinon a bɛɛ su bɛ taa an ka village la mais ne fa fatura kan to kalanyɔrɔ la kalo 3 mɔgɔ m'a fɔ n ye lettre sɛbɛnna o y'a sɔrɔ a bananen don ko n ka n jija ka na an ka ɲɔgɔn ye o lettre ye kalo 3 de kɛ yanni Buguni cɛ chauffeur bɛ taa n'a ye o bɛ segin n'a ye a bɛ taa n'a ye a bɛ segin n'a ye fo ne ba yɛrɛ de nana fɔ ko Madu ne fatura n ko don jumɛn a ko a mɛnna kosɛbɛ dugu jɛra ne ko n jatigi ma ko n bɛ taa so ko mun kɛra n ko ne fa fatura ko tiɲɛ tɛ ko bɛ se ka fatu ale t'o kalama directement a y'a sɔrɔ téléphone ko tɛ yen ne taara dɔrɔn an y'a sɔrɔ a fatura a ka ca kalo 3 ko a su bɛ Ɲare la kaburu dɔ la minnu taara jɛnɛjɛyɔrɔ la n ye wari labila a bɛɛ ye 20,000 a nana b'o la 100,000 a bɔr'o la ni min ye n fa kaburu jɛra n na n bɛ miliyɔn 1 d'o ma n ma mɔgɔ sɔrɔ bon n b'a dɔn olu fana ye ladiriw de ye parce que dɔ tun bɛ se ka miliyɔn minɛ ka taa kaburu fu dɔ jira n na mais ne bɛ taa n jɔ Ɲare la kaburu dɔ la n bɛ dugawu kɛ n fa ye n bɛ kasi n bɛ segin parce que n t'a yɔrɔ dɔn fo n fa nana fɔ n ye don dɔ ko Madu k'i b'i hakili sigi ko depuis ne su donna Ɲare la ko ne taara fara an ka sutɔw ka tuna misiri kɛrɛfɛ o kɛra dɔrɔn hakili sigira bon donc o la alhamdulillah kitabu kelen minnu bɛ tungan fɛ mɔgɔ bɛ taa tungan fɛ o bɛɛ bɛ taa de ko n bɛ taa wari ɲini ka na n fa dɛmɛ ka n faso dɛmɛ mais san 5 san 6 san 10 san 20 dɔw bɛ san 30 o ma papier sɔrɔ o ma wari sɔrɔ o bɛ ka wari ɲini ko bɛna di minnu ma o bɛna sɔrɔ bɛɛ fatura nka dugawu tɛ dɛsɛ ko la dɛ dugawu de ye makan bonya o tuma 12 filanan a b'o di kalandenw ma o b'o kala maa o maa bɛ tungan fɛ an bɛ min dɔn a n'an tɛ min dɔn Mali dama tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tungan fɛ k'a taara fɛn ɲini a bɛna a faso bɔ nɔgɔ la min ta ye papier ko ye o ma papier sɔrɔ ou bien min ma baara sɔrɔ ou bien hamina ko wɛrɛ bɛ min na ou bien degun bɛ min na ani dɔw minɛna ka don kaso la o ma min o ma bɔ mɔgɔ tɛ min b'u bɔ yɛrɛ nka Ala ɲɛ b'o la dɛ la ta'khudhuhu sinnatun wala nawm Ala tɛ jɛn kɔ turu to a ka sunɔgɔ o tuma 12 filanan o bɛ di kalandenw ma o bɛ kalan maa o maa bɛ tungan fɛ Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye Ala k'a bɛɛ ɲuman sigi a ma 12 filanan sabanan fura ti mɔgɔ kɛnɛya ni Ala ye barika don fura min na o de bɛ kɛnɛyali Ala de bɛ se ka mɔgɔ kɛnɛya bana dogolen min maa o maa minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la fura foyi ti mɔgɔ kɛnɛya Ala ma barika don fura mun na wa Ala yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ kɛnɛya ka sɔrɔ fura tɛ ma 12 sabanan a b'o kala banabaatɔ degunnen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ou bien min bɛ taama n'a ka bana ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ furakɛ 12 naaninan ne ye fɛn 2 ɲini Ala fɛ Ala ma n jɛn a la dɛ nka hali bi n b'a tɔ ɲini o jumɛn ye Ala kana dangaden se Konate ma fiyewu ne ti mori ye ne ye dennilaseli kanu ne fa fatulen ni n donna so kɔnɔ ka n da ne fa tun bɛ bunsan tigɛ n nɔfɛ sugo la a bɛ n gɛn ni n taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa n nɔfɛ ni n taara don misiri kɔnɔ ka wajulu kɛ a b'a fɔ i kunna jara donc ni ne tun b'a fɛ ka n fa ye dɔrɔn ne bɛ wajulu yɔrɔ taga dabila n bɛ n da so kɔnɔ n tɛ taa wajulu kɛ tile 2 tile 3 ni bunsan bɛ na a bɛ n gɛn fɔ misiri kɔnɔ donc o ka laɲini ye wajulu de o la ne ti mori ye jama bɛ na fan bɛɛ fɛ n ti mori ye n'i tɔgɔ cɛn dɔ ye i ye dɔ ka fɛn minɛ ka dun min mako ma ɲɛ donc a bɛ 12 naaninan a b'o de kalan k'a ɲini Ala fɛ maa o maa ka sababu ti Konate bolo Ala kana se Konate ma danga bi maa o maa kɔ Ala kana se Konate ma fo n'a y'a sɔrɔ min ka Konate nali bɛ kɛ sababu ye k'i ka danga ban mana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o se an ma ɔ 5nan dun an b'o kɛ cogo di sisan
an b'a fɔ ala k'o kɛ barika ye o don jɛman na barika ye fɛnba ye dɛ Firawuna ye kafiri ye a bana ala la Musa ye ala ka kira ye Musa ni ala bɛ kuma da ni da nka Musa mɛnna Firawuna nɔfɛ ni Musa ye bere bila n'o kɛra sa ye Firawuna yɛrɛ fana bɛ bere dɔ bila o bɛ kɛ sa ye a ma ɲɛ Musa ko afatudinul kafira alayya ala e bɛ sɔn ka kafiri dɛmɛ ne kan ala ko Firawuna ye kafiri ye nka kafiri mana kɛ cogo o cogo kafiri barikatigi n k'a labila ala fana ka Firawuna sutura parce que barika b'a la fo san 40 e min dan bɛ ala la ne ye barika sɔrɔ o tuma duurunan ala k'o kɛ barika ye k'o don an bɛɛ la k'a don aw yɛrɛ nuru huda kalandenw na k'a don an ka dɔnniw la k'a don an ka nafolow la k'a don an denw na ka barika don an ka kɛta ni fɔta bɛɛ la ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala la Malabatu ne ko ko dɔw bolo ni nin bɛɛ ma fara kan a ti ɲɛ dɛ ayiwa salamu aleykum a diyara ye kosɛbɛ